na ashinya ka kenyo anga jamana akare kojugu jamana de femi manje sa oye anga ben anga nyefo jamana ngono anga sigi ka foke jamana ngono muro awa minye jamana mogod badde bela jelela ala ka nguna ja ala ka sawunyu mandama muro amesungalo konnana kire foki wala mando minye ka anfurum sol la deru fo munu zona dugutla fe olu be wule ka to kalaya ya rabbi ka jisigi anye dude bela jeleye muro ka je ku yere jes no dumana minye ka an yere ka an do dine siraka ambu foku waliman don ko ni bara muro awa no temana ka boy ki yere foki waliman don ka dimba bela jele fu aminga kene mi ka do fati madam bamba gije inigila yaro ale ko ni ali bi olu ni amu sanafo muso olu ka suguri olu be olu ka suguri to be jona ali sisa ala ka nguna ja ala ka sawo nywana ma bro nyamne ni barka amme ngalo kono na ya rabbi ala ka ngabato galo bela amin no boray mi independent amma leta ikado independent abla jara alef manedo ablo godi ako awo minye mamun be no bingali gelawye kulum marfatigu ma kemani mamuga an wolumla minye anga wol masri tabaw yolu dashula eska kalem ma do lamba bisa banin fla ani awo minye ukamina njama miyo awo kado kam marfatigu o chaman ko nye yayi maga gato go agati moro ningara avocado minye yorola yoromi avocado noye awakoronduli sofara ani awabalangina ani jalo fokata se songo bacho mondoli awano be banyangara plateau dogon ani bulkesi no be seware ani wangoro no be bankasi moro no temana kaboy minye avocado nyono sogolo kata se awami endeleman tesita ani duanza boni goshi moro avocado nunu fata bana ma shamana nu yoro kofale nuna me avocado nyere la yoro do be avocado no ye mamunu be wele ko eje solo jabala ma biduruni awashegi mi anga wol masri tabo ye fasa ba olu nyena moro avocado nga mi anga wol masri taba ma saba olu koni narani jema olu koni tayana avocado mi bangi mobili do be uyo takatameno yaw zone do koy zone do muro nyoro ko fole nuna muro bingali galaw fana be de o fana be o anga chere ko bonde dore do koy na abede jati wala ke batigi la mawide jadi mauta be waga boddo ke bali nunu be soro magele no fe lu chama ni fana kembe ku udalam ne kala keni abana ngata muro mi ni mamnum flane mi nara gumbo ala musaddo ma do ko fola kanga wol masri tabaw ko ni awa minyo olu ko ni nun karla nywana mi avocado ukarle nywana mi anga awa mi bangi mobili do be o ko ni uyo takatameno yaw ni mi flani mi awa yoro mi be no be wole ko madina no be jema ani kai ni nyanje muro tinyera la ni yoro ko vole ma chama be dangari maulaye inte dore avocado mi bandi ko ko lewo ani bamanji do olu dor ko londu nywana avocado minye nyera la kabi kalo cha mambo ni wana ko nimbe kan zirenga makulo wulika joko ngele do anga wul masri tabaw fe mi avocado nyera la wala sa ubseka nunu dakari nunu na choko mina wode ko nan nasa anga mina munumbe bo Senegal Mauritanie ani Maroc minye terrorisu ani bamba ani ikado nzonkule bado be o sanga ani wati ni yoro ko fele nuna olu ko nimbe avocado nyelike wala sa ka bali ani jawlita ka jamana diun segere ajara ni ale ka fasriye anya bo indicateur kono ota on bo anda bolola afuye ko ikado ka foko mi ikado clé no ko ni borawa borote biro lable maliki kara clé bamanjiu ambeni bebla shula kelengele ni alaka je foka ta foko ko bana domi peu inshallah alaka amba be kubla ngone foko ukambura sa fwangu abana dans ko sa so iniko
Yusu men de national ta ni le national ta mi ni ka do nyebla kuma e ka do Amadou Fa Diallo ale donné maintenant ni ka do 26 mars agundo kono bi 26 mars no mars kalo kile muga ani woroy ba samba kele kema konondo ani bi konondo ni kele kono o to ere to le ndo ikado ka fo wulo masi tabaw ni M5RFP ko ko ni gara kaba kuyi gara kaba kuyi 26 mars to de kasto Amadou Fa Diallo akoko ni ikado ni kaloba yi anini sa ele masili atako bisabani flana yi marsigalo kile muga ani fla bi konondo ni kele sa iba ikafo ko atako bisabani flala bisabani flana o kera ka beni kariye no ekunungo yi yusu kalo kile muga ani woro ikado kafo ba samba kele keme konondo ani bi konondo ni kele ningara jamana ikado anga furuba muruti ye jamana de unga furuba muruti mini ikado anyo farida ko fo ikado jemu fanga ode kana anveya oje mu vanga mi vile ni ikado ka voko ko ni asorola ni njugo ina nga masoro gwele yako okmana yasa ikado koko bato ko blasinga bembi talike ikado jamana ere atabulo nyumawi 26 marsi akunda bole do ko nu ulu nyini ni kama hakaja ka jamana ere ka tabulo nyumawi ulu do asengoro okonga kamero miko bi ibai ka fo ko 26 marsi a koni nana ikado joro min fasilanza o de ikado tabulo werawiye munun ikado baile mawdu na kula haka jave min betalike ikado anga sharia sumba kura inga 26 marsi ale koni ikado ako tarabala o fana konnala sharia sumba kura mini o bolo dara atarabala o konna fanana ay wako ya saka ninge ikado dalamne kala ani konyiye tangani wati ni grande be ka konyike ka daile minye ikado ko numbela jelenye haka ja minye jamana nyema ere asimu goita ayini ko do bala lada ulaklena ina fo sanwo sa lada la utajiri fere bla fure ulu dairo la ani kado ka fo muzona debe yoro mina no e mabona ne uye o jabi yoro mina babili jigindala ko kado jiri fere o mita bla oro kelengele nunu mbela jilena yusu okmana ikado Dr. Shogel ko kala maiga ale ni gouvernement dafale kata se anga wasablo o mauma munumbe o joro fabi no e serola ni mbela jile dafale tumbe kata jamana nyema senzen akafana kata ikado ka fo jiri fere imbla ni yoro ko fole ina o kumana ko ni ajate mine yusu ko femi ikado katimu ni otako laje ko kumana ko jate ko ni sigiro male do katimu ga aywa minye ikado tabulo ulufana madane do chola femi mbi talike ikado jamana ere beje fanga ani jemu fanga ko tabulo la o kumana minye ikado akilla jigi ko ke ko CNSP aywa ani M5RFP ulu munun ka wulika joya to ikado fanga koromi nguna no ikado merulu fanga ko kleptomani tesueni bana mamina bana ko kleptomani o fanga min kuma nguna ya shweni bada kuma fanga mina ko min kuma nguna ya no ikado M5RFP ani ikado finindigu no CNSP ulu ye ikado ko dangu ni ko daga jugo wule ka bwanguna ikado shweni bada anga kisi otoroma fe miye sambisa ani sambisa na kungamve ningo numbe sena no eje mu fanga ai we ba ka fo je mu fanga digira jamana de la ko sebe ka sabu ke digira jamana ka sorona ka tabulu la jamana ere tumika wendere ado fe ko ninga abla dogo fiya mi ni soro mangele do fla dorome ko do kunyanga jamana ere bla o kene kaba akwa yusu ka anga dambe ani yere mahoro nya ko buruja ka jamana yere wendere o kumana ko fe mi ka do atako bisabani flana mi mbeni sa ele masile ngofo no ye merci kalo kle muga ani woro bi konondo samba kele keme konondo ni bi konondo ni kele o kana se nyina ndaima sambi saba ani fla fe mi mbe okoko fosa o de ka foko fe mi akunda bora mi ngama akaja ko eko akero yewa jango akore kurutige bawo munu nyi jamu vanga anyini bawi dalamne kalamin tumbo lubulo no yuka slogan o ko eko chama ma black refe nyinande o kuma na ko mi nyi kuma chama vana ye o fana masoro ka fo ananga lombatike ni koma yele mawo ko nyi masoro ni jila ikado ka fo yusu ko o komi mvleni akera sababu ye ka jamana de ka anga kalifa toro hali fe mi ikado ni ngoye ko sanga ni wati kuma de kumbulo ka finye chechi no ye nga kuma ka mamme o kuma na ko ni mbo jigitike kofo o ma kofo le nunu nga jigitike abo kofo yusu iba ikafo ko femi ikado akilla kunu yokango kede ko ikado salongo ko minya abril kalo kle sabaye
ka dɔ k'a fɔ ko fɛn dɔ olu k'u la ka jɔ waatiw la conférence dɔ nana kɛ Adema PACJ fɛ n'o ye ka dɔ fara ɲɔgɔn kan jɛrɛ ye Adema ye min bolo da nka ɲinan sa i b'a ye k'a fɔ ko a na kɛ u ye o ko yɛrɛ dabila u m'o fana fari da ɲinan an bɛ yɔrɔ min ko bi o tuma na min ye i k'a dɔn nin ko ninnu taabolo ye Yusu ko kumana ko ninnu caman de gulonlen don ɲɔgɔn na n'i ye san laban ninnu ta k'a lajɛ ka tila ka taabolo fana ta k'u lajɛ hakaja i b'a ye k'a fɔ ko min ye février kalo tile 27 tɛmɛnen ye Manuel Macron y'i da ko politikimaw la k'u sigi mɛnɛmɛnɛ ni wolo ka k'u don lebu kurun kɔnɔ ni ka t'u bila damayira dangan na Macron sobibali gatigi foroko o y'i sago n'a dungo bɛ f'u ma o kɔni kɛra gasiba ye u yɛrɛw bolo politikimaw m'o dayɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la abada f'a bɛ i n'a fɔ ko n'i ye Jericho buru fiyɛ ko Jericho buru fiyɛ kan de don n'u tulo la wa ɲininkali to min sigira o kumana Yusu ko n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka i k'a dɔn k'u taabolo lajɛ k'an kan ka Ala barikada ka Mali ka Ala barikada ko i k'a dɔn k'a fɔ olu minnu tun fara an bɛ ɲɔgɔn kan k'u na i k'a dɔn jɛ ka juguya ta ka Mali sɛgɛrɛ u yɛrɛ damaw karila ɲɔgɔn na k'a sabu kɛ Macron ni Sobibali ka kumakan ye min y'u furan kosɛbɛ o ma bɛn u ka kalifa ma hali dɔɔni o kumana n'i ye ko ta k'u lajɛ ko ninnu de tun ye jɛnguma ɲɔgɔnmaw ye nka an bɛ yɔrɔ min ko bi e ko u yɛrɛ fɔlen tɛ ɲɔgɔn kɔ wa awɔ u ni tɛ kan kelen fɔ fɛn min k'a dɔn ko yɛlɛmaba o de kan ka kɛ jamana in kɔnɔ min bɛ furancɛ fanga ale ka taabolow ko fɔ o yɛlɛma hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ fanga tun ye sira bila fanga dafirilen kɔ fanga tun ye sira bila u nana lakile don fanga taa sira la ka bere don a bolo a k'a sɛnsɛn ka sira jɛ minɛ o kɛra ka bɛn ni mai kalo tile 24 ye 2021 san o y'a sɔrɔ M5 RFP olu de ye fa bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye ni ka i k'a dɔn fanga kɔrɔ k'a dili bɛɛ lajɛlen yuguyugu ni k'a bɔ a fiɲɛya o kumana Wolomasiri Tabaw nana ka na ko tɔ dagun Yusu i b'a ye k'a fɔ Wolomasiri Tabaw ka fan fɛ u ye wulikajɔw caman kɛ ayiwa min ye i k'a dɔn maaw ka wulikajɔ min filɛ nin ye ka sɔrɔ ka n'o ko yɛrɛ k'a dagun kelen bɛɛ ka lafiya ko o y'an kisi k'a dɔn sɛgɛ ka ɲa kɔnɔna donni ma koyi sɛgɛɲaga k'an tɛna don o kɔnɔ tun k'a sabu kɛ ko sɛgɛɲaga de kun dalen don an dala yan k'o ye fanga dɔ ye o kumana ni kati gɛlɛya ani sariya sɔsɔ baaraw fanga k'a taabolo kɛ o ye M5RFP o ma tɔ t'u la Wolomasiri Tabaw nana ka na tɔni k'o laban k'u nana jumɛn sigi sen kan sisan sa ayiwa ko dɔ wɛrɛ poyira kɛrɛfɛ ko M5 RFP kura Mali kura M5 RFP kura ko o tɛ dɔ wɛrɛ ye i k'a dɔn binjala o tasuma kɔ koyi ka mɛnɛ balaw ka sa balaw k'o kɛra binjala na tasuma ye ko a barika Ala ye ko Ala ye anw kisi fɛn caman ma ko dɔ fana nana sigi tugun ko cadre d'échange i k'a dɔn ko pour construire les nouvelles bases cours o tɛ i k'a dɔn sɛsulu kura sigilen ye wa sɛ mara yɔrɔ kura ko i k'a dɔn ko cadre d'échange k'o nana kɛ o ye i k'a dɔn ko a n'a ka sɛso tɔ bonya ni ka dɔ fara sɛw kan ko i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye sɛso kɔrɔ ye k'u kun bɛ fɛ k'o yakubaya ka dɔ fara sɛso kan k'a bonya an bɛ bɔ min fana kalama ko jigiya kura o jigiya kura ko fana dabɔ kun ye o fana dabɔ kun ye mun ye fali minnu porokotolen don k'olu minɛ k'u don sinzan kelen kɔnɔ i k'a dɔn faliw ka sinzan de kun ye jigiya kura in ye k'o fana nana i k'a dɔn o ma woyo yɛlɛ o kumana ko min ye dakabana i k'a dɔn ko min b'u bolo sisan n'u nana bɔ n'o fana ye kɔsadani in na ko appel du 20 février ko o fana Amadu Fa a b'a bɛɛ kalama a ko appel du 20 février ko appel du 20 février min filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ ko magistrat dɔ k'o yɛrɛ de ye o maa ɲɛmaa dɔ ye koyi ko magistrat ko juillet kalo 2022 san k'o de ye Ala minɛ k'a ɲini CEDEAO fɛ k'a kana ɲangili wuli ka bɔ Mali kan. Ayiwa ko magistrat dɔ de o de ye appel de février o maa ɲɛmaa dɔ ye k'o de ye laɲini kɛ CEDEAO fɛ k'a kana embargo wuli ka bɔ Mali kan o magistrat in de y'o kɛ o de fana filɛ ka na jɛkulu sigi ko appel du 20 février o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko nin bɛɛ fɛn fɛn filɛ nin ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye nin kɛ Mali la nka Mali y'a mun a tɔgɔ la a ka ja min ye k'a dɔn k'a fɔ ko katigɛlɛya baara minnu bɛ yen ani i k'a dɔn sariya sɔsɔ baara minnu bɛ yen ko ninnu y'o wale min ta k'an sɛgɛrɛ ko jamanadenw tɛ yafa o ma dɛ Amadu Fa Jalo de ko ten ko le peuple ne les pardonne pas
o kumana ko jamana denw ti yafaw ma abada fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛtɔ minnu bɛ ko parti politique olu minnu bɛ sa ni k'a dɔn k'a fɔ olu kun kan ka kɛ i k'a dɔn jɛmu fanga yɛrɛ sinsinna n'a a so caman cɛ jiriw ye a n'an gulonmanw ye k'olu de ta kɛra i k'a dɔn jamana yɛrɛ dawaloni ye ka jɛmu fanga yɛrɛ k'a buruja k'o de y'a to k'an bɛ Charles de Gaulle k'an b'a wale ɲuman dɔn bi ko k'a fɔ ko Charles de Gaulle y'a fɔ kabi 58 san n'o ye 1958 ye k'u kana to cogo si la jamana ka porokoto ka taa bi fɛɛrɛtɔw tigɛ ko sabu ko fɛɛrɛtɔ minnu filɛ nin ye k'u ka fɛn bɛɛ kɛ ka u bali jamana a mara sɔrɔli la ko n'o tɛ ko fɛɛrɛtɔ minnu filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ k'u ka taabolo o ti dɔwɛrɛ ye jinɛ woloso ka taabolo kɔ jinɛ woloso min ni a k'a dɔn k'a fɔ o ti dɔwɛrɛ ɲini k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛni ani k'a dɔn ko lankolonw kɔ ko kumana ko fɛɛrɛtɔw ka taabolo ye Charles de Gaulle a ye nin fɔ kabi 58 san n'o ye 58 ye o kumana ko min ye u ka taabolow ye an'u kalikanw ye o de i b'a fɔ n'a fɔ jinɛ woloso o ka tiɲɛni kɛ nɔ Amadou Fa Diallo ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ le national kɔnɔ u ka bidon bɔli don moro ngo a bilama kɛmɛ de i bɛ ndege dɔn ndegejigi ma dɔɔni boli a b'i jɔ k'i kunkɔrɔta ka ɲɛfɛla lajɛ k'ale bɛ ɲɛ lajɛ kɔlikɛ ka kungɔmi tɛ sɔn dɛ kɔlikɛ ka kungɔmi dɔw kunkolo bɛ bili dɔw ta ye nɛrɛ ye dɔw ta ye nɛrɛ ye moro i ye fɛn dɔ fɔ ko babili n'i m'a fɔ k'a farafasiya babili 2 de tun bɛ yan Pont de Martyrs o ye babili kura ye mais babili kɔrɔnin o de filɛ Musabugu yan min bɛ dingɛ kɔnɔ ye ni Amadu nana babili sabanan jɔ babili sabanan babili filanan o ye magankaw y'an dɛmɛ ka min dilan n'o ye Urafadi o tɔgɔ la babili ye o ye pɔn de ko don n'an m'a fɔ ta fana u tɛna dɔn a tɔgɔjɛw dɔn u tɛna tɔgɔjɛ dɔn dɛ m'a ye n'an ko Ala k'an kisi diɲɛ fiɲɛ jugu ma n k'i yɛrɛ bolola yalan sen t'a la dɔw ko yalan ye mun ye yalan de ye fifala ye o de ye fifala tɔgɔjɛ ye n'i ko i bɛ kuru yɛrɛ fɔ nin ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye k'a dɔn bamanankan broking de ye broking de ye nka bamanankan yɛrɛ halala kuru ye gɔmɛ ye i m'a ye wa n'an ma to k'a fɔ a bɛ tunun koyi a to n ka to k'a fɔ i k'a jalatigɛ galama yɛrɛ n ko to a b'o la galama tɔgɔ b'a la verre to a b'o la tɔgɔ bɛ nin bɛɛ la buteli to a b'o la dundenw ni karaw ni yɔlɛ ça fait an kana to an ka kan bɛɛ ka tunun koyi Nouvel Horizon an b'ale ta mori kumana anniversaire min kan n'o ye Sanguma ye 32 an ka démocratie moro aba ɲinanda a bɛ se k'a fɔ i n'a fɔ Amadu Tumani Ture bɛ fanga la waati min na Alpha Umaru Konare bɛ fanga la waati min na Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga la waati min na o 26 mars aw k'a dɔn min ye ka taa yiribulu da ani awa filɛri ko to da awa min ye kaburu la moro awa k'a dɔn k'a jira k'a fɔ min i ye min fɔ min ye awa k'a dɔn babili min bɛ yen n'o ye Pont de Martyrs moro ka taa awa filɛri da o kɔrɔ Asimu Goyita ale kɔni dara o la nka moro mun de y'a kɛ an sera nin dɔ in ma min ye jamanadenw de wulila mais a waati i ka dɔn k'u jɔ marifa ɲɛ k'u jɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ gaji jugu ɲɛ mais a ka dɔn k'u disi da Musa Tarawele ale ka fanga la bawo ko fanga kun ye binjeni fanga ye maa se ka kuma min ye jamana bɛ loso lasa la i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko caman nana ka na maaninfinw ni k'olu dusu kasi awa ka dɔn san 1991 olu ka wuli min ye olu wulilen min ye awa ka dɔn Musa Bine san 1992 i b'a ye k'a fɔ an nana ni mun ye i k'a dɔn awa min ye parti a ka cɛrifa bɛɛ lajɛlen fɛ parti ka cɛrifa bɛɛ lajɛlen fɛ nka moro awa k'a dɔn min ka di min ye o k'o fɔ min awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maa da kana don bara kɔnɔ nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la maa dɔ bɛ yen ale kɔni awa k'a dɔn ale kɛra kɛlɛ cɛba ye o ye Umaru Mariko ye Umaru Mariko ale yɛrɛ t'an bɛ a kun fɛ bi bawo ale bɔra jamana karanga da fɛ a bɛ tunga fɛ Umaru Mariko ale bɔra bi ale bɛ jamana ale awa k'a dɔn min ye jamana karanga da i k'a dɔn a y'a fisa a taama ye n'o bɔra ye i k'a dɔn awa min ye liberté d'expression n'o ye awa k'a dɔn bɛɛ ka kuma jamana ko la min b'i fɛ i k'o fɔ ko kɔnɔna na awa k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la bi maa dɔw kɔni bɛ yen olu awa k'a dɔn min ye olu minɛ bɛ i n'a fɔ Yusufu Bacili Muhamɛdi Yusufu Bacili n'o ye Arasi Baci ani Worozo Poivron moro awa k'a dɔn min ye nin wulikajɔ kɛlen i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la 2023 ani san dɔw olu ma kɛ kelen cogo ji la
moro abada min gabi ibai ka fo awa min femi be wori fondation de l'etat mi ka jose nguraw ko lu di jamana koro no tabana ka boy min kalafli mi no bena ke oye awa kalafli chama ne bena ke kerengere la awa kado jamana sharia sumba moro o mi mena ke asum kuma nan nimbela jileka no tabana ka boy mi wuli ka jo chama ngon olu be sena mi nyeda kura aw kabbe se ka de nga jamana ma jogo mina nga amme mi vo ka foko demokrasi yalma mamunu ngara suwe kana ni demokrasi jamana kono ko yalma uye demokrasi nge jogo di kam fila demokrasi ma anda do ama ta sirakele mi va anda do ama ke jogo mina munu nana nae uchama de sirabla abe ma sirabla enne ma akele ga anya akele che faru nyu aiwa anda ya JDP oyo basi te Musa Keta kunyanga nyema ya betasa juni ni wati na awo uko ya mugu Musa ba alaga hinde Draman Traore Dragon ale tumbala Modibo tumbala Amadou Bemba Traore Musa Kamara Ibo nunu bela jire yi ka do beje mu fanga kele che faru nga anya ngania kunsirla ni femi ana hakele o kera na hakilina miye politiki mawde o sira jengena o jengena de uya kunyana sira de ka autonomy ka beku ire sagoyi nga jemu fanga make o nyine ni hakika ire kunna la de wallahi no te jama min tora nu yu miro o lawtu manga ngana muka ku an bolla ka bo esika la romna na ani kamale no ku njo me nyangere fe ne boli an be ku ko lo mboro la kise kira o tora la yusu adoma jade marbaturu jumana ni do kama tuma ampa kise kuna de ali shuku kan pa kise ni shuku na ka gongon wuli ala ka kuna ja eche donte wele dona kaka no ye ko kera ambulo ni jugola demokrasi ambulo Allahu akbar fere tonti la ma uya ma ko sade ala ka kuna ja amani ma dabo ni ngama anta sukula oka awo Mali moro ambu foku wale nyuman ko abada anga partenaire do Orange Mali nyode fo awa minye abarakela belajele amba funa ngo sungalo time ko nyuma ala ka de anuma moro awakado bedde 123 moro ka ma belajele fo mi awakado tinyere la do temana ka boy mi awakado anganu angdeme baw ambu belajele fo ko wala mando groupe commerce abla maiga ka fo ka wala mando awa minye Maram Jalo amba fuka anga chokoroba fo ya fo kaiba jabate no amenya ko alaka sungalo latika kunma alaka dama muro anga dugna fo ngono iba fo abloye kanyanga sundige ablay maiga kanya ka suntige sugore ko alaka abla ka mijani amina ya rabbi amin alaka na le bela jile suntige jiya ane kiyama alaka ka anye sirinya sigiye kwa maiga abana sango okelendo okeledu ko kurate kwa maiga okeledu wana ko groupe commerce ka minge groupe renouveau kanya yi ajara nya groupe damado abana groupe damado ndezani yusu Nouvel Horizon ni ala sonamba leta Nouvel Horizon ni nya leta sa aunga ika don damandinga na be fo mako mini muno mbe ka labara an fe ya segesegelu taraka segere ndamandingeta ani duru bonyango segesegeli numbu lawde ka o kumana ko bokara ika do yurugu ani guno makodo kai muno nte ko klene unye yusu ibai ka fo kwa ko ngera ika do sababu yesa abina ke wajibi de marake bawma ukalla kurali do ika do anga sanu o barata bulo fanana kala klenin do ala koni seru konate nyale ga noblaye Nouvel Horizon kono sedu ko ibai ka fo ko conseil des ministres mimbe no okera ikado mekalo baflani mugani flasa ibai ka fo o semvesa ajirala ka fo ko ka jekulu sigi jekulu mi mena sekasegeli taga angan damandinga ko lu sigare ndama umbi ka bara chugo mi anga jamana kono ya bela jile kungele do ikado yira mabla bara ye ani kunve ko ri yira sagoke o kuma malinde mango ka be ka bodda mi ve ko fo ka jekulu sigi mi ngo nyenyini o lasa uye wele bla cabinet doma ko Ivantis Mazar Ivantise Mazar ulu ye wulika joke ka segasegalo ko ulu farida u bora ka bora jabi ka beni ala musa donye marsigalo kalo klemuga ani saba ba flani mugani saba saina una ni saba kunje saba ye kana di ka do ka fo jamana nyemama no ye colonel Asimu Goitaye ka do ko saba ngonala mi mbetali ke saba nunu adogodo nyo bela jileka anu ka segasegale guno mayoroka ya bela jile de mada saba kono kwa abkoni mina wajibi asa jamana marake ba
ka laklinin de do sanu bara o tabulu la anga jamana kono yanno yasa fe mi malide yere amsi ga bwanga sanu ngo numa tensa ndesane sanu ga mana anye tensa yuzu ka do ka fo minye sedu konate akoko lanyini ka kera lanyini ngera sigi ka fo basi enve minye assise nationale jamana dum fe ko ka anga sanungo tabulo ko ka fese yasa anyere sanunga mana jamana dum to la tinsa o kuma ko minye o lanyini mingera ikado ko na sigi senga o min sigira senga ikado ko bla la bala fe mimbe talike kuma sanumboro bisaba bonyongola muno no lube bara la anga jamana kono yanno sigale utara ku segere mana tani nduru bonyongo be ayera ka foko mana chenu ulu yera yeno ani sharia sozo bara do kerai o mana ko minye ningo simveza akilina kunye jumenye ningo bega sigi senga ya sasanu ga mana malide tenza anoninga ye anyera ula be majabana imbla sanumbola be magala mabla fengo ni sulla nga mabanfolo o mana yusu bai ka fo nga jongo manyonya jekulu do fendo ikado ka foko equipe technique mini o jabala yere ministre eko evanga soro ani musaga ko o kanyana bo ministri soye ore jabala tumbe no ye kabine ikado Eventus Mazar olu de blala kanimbara nyenyini doni karambo do ye buni kolo bonyo na ninga bela jele fese yusu utarabo ikado geleuka ani fiya makucha ma oyera aunga sanu bara daula ananga ndamandaula malikono yanno ukasikezele nuga jatemine konala ubora ni munye uya jira ka foko femiye ikado tabulo munu no yira akwate ma wasa kusebe ka sabuke ikado sharia suso munu yira akula mamutu ture na le coordinateur cabinet Eventus Mazar tola ale ikado shonisi gifemi ga akoko minye ikado ka foko gule acha mambe anga sanu barada utabulo la ananga sanu boro ninda mandaula ko gele acha mambi wayurgu irafana cha yira ikado gele ofuna kerefe mimbe anga sanumbo bara ulu tabulu la o gele munumbe ibai ka fo kwa achama mbe ikado sharia soso de kofo minye sharia mi no tale no sanumbara la obunya balia ano sharia matrafa balia ka chama mbo de kofo gele njama mbo de nofe o tumana gofe mi jamana e ale ko ne sira chama mbo ka fere chama tige mimba tu fere de bali tigeta no msiga ke here ikado jamana yere ma usira chama uyo farida ninko boloda olasa ibaye ka fo ko semve mi yanga sanumbo sanu ire la hala sanumbo ro la hala e doni karamo munu tarani ko lubla akula ulu ko ni yaye ka fo ko mana ko yele makake ya sa jiri ka ke ka do sanu kula jamana de ngabwa numa ko fo yele mani la kurali ka do sanu barada atabulula o kuma ka ga ke chugo mina niye sanu ire baro ga ke chugo mi ire mabla ani ka do yere sakoke o da manda de kumbarga bunyane do akono o ko sanu ya sa ga ke anga soro sira bilibili badoye inafo ka do sanu biya kabi bada an masoro bakala de aka kanga soro sira bilibili badoye o kuma ko kallakleni alilla kurali do sanu bara o tabulo la ana bara ke chugo la haka jangan da manda ubi bara chugo mina ko kai ka do lakleni do ola ka wajibi yai ka do ka fo kuma minye sorowe ani soro mulu soro mimbike musaka mimbi soro alaka la sigi kana faso inguna yanno akana ke ka do ka fo flameru ni ngatemena yiti talaglenu ani ka do sharia kizo ta ko do ikado bala mi manga ndamanda ubara okunya ube fese o kuma ko mi ikado ubole ko nyanyela fe mimbe talike ikado ka fo 7 diba nununa ani jamana nyema no e franje fanga jamana nyema e asimu goita colonel ubole ko ikado nyanyela sa mi nyanga ministry no nyeshini no musaka ani soro kunyoma o ko ni ajira ka fo ko fendo bina sigisenga bara bolo dalu ani lanyini munu no lukera ko luta bala tugo mi na ikado sebe kono ko efe munu mada olu na wore kana ansoro wa furaka nyini okula haka ja conseil des ministres seve ku na kala turu kuma kana ningo ko do bala o seve o ye ministre ka klina ye o mi nye jamana yere ibai ka fo ko ngbe ka bara adi fere oboloda tugo mi na ibai ka fo gwele abade munu yera na ni ka do sharia suzo munu yera ningo nuna abela jele ka se ka lakle ina fo bureau de vérificateur général o fana bora na do ya ka sebe kunje sebe na no rapport ka boka bi wati dola mi nyeshin angan damandau ana barake chuguma ani chage da munu nyeshin don dama barau ma no société uye ulu be ka barake ke chugumina e ko vérificateur général fana bora na gundo chama ya ana afia mayoro chama ye o kuma ko do permis drone de bu bulo ka nyini nike nga ulu be ta sanumbo Allah akbar permis de recherche ulu bo ka exploitation re
Che no mena na me mali fao me digi kara no bati mesra kuntea wallahi mari kungara jema futizindi no ningile ngoni chere la antorola o kuma yusu ko do ye nyine ni sebe dronke boli sebe re ba fulani muani flasa ibai ka fo ko mali ayika do bakuruma boli minge o be keme jole na bi wolon fulani fulana kunga fe sanu anjo bure sanu debo abana ha bakuruba bolla o tumana ko anga ikado e jiye dogo fiye bawo keneka fe min be talike ikado ko tabulu la ka ko ni nafa min se sanu fere law ni abara ke bawo ma miliyar bafla ayo nafa de suma a wati kunguru ni ngonnala a joli sama putere on dagara la nyaayi o de kanga bantisa wallahi o de bank ma sera sa wa abiba fonga sanu no nyina e ala mba grometi de mbe grometi do ka fonga ke la josi ka bukulu stengele donklo la la josi ka sanu nyingo manja baby yala la no fumuna ke ni ga sanu nyimba yala la no fumuna rasa majini de suga mode seri ko dade ni ale ga no blase anya wolle do no bele wori zogo no ga video mole do yisu ala ka huna ja moro le pe amba leta minye avocado yoro mimbe no ba wolo ko Institut national de formation et de sciences de santé INFSS moro nununga awa minye lajeba yoke avocado no conseil d'administration assemblée générale moro avocado minye nyera la ni lajeba akara yoro mi akara avocado minye ndumngorobugu ikadu yere jabala la no fle OMS organisation mondiale la santé o jabala kerefe minye bara munungum belo daleno ikado otidore kalaje minye awkado bara mununo kera ani awkado bara mununga ngaboloda samba flani mugwa ani saba muro so de konna sa ibai ka fo mi avocado fe mimbe no na flumugo ye avocado miliyar be saba ani million geme woro muro ikado nyere la yo de wulika joke avocado kemejo bi wolom vla ani woro muro ba jara ka fo nyeta o sabati ledo mi bara gelen olu koningera koni ni yoro njati mine muro ibai ka fo nyere la avocado minye chami no kera muro avocado fe munu be ina fo akokoro onolu do ala minye avocado awa minye sinabaro kolola bano muro avocado no tabaraka boy femimbe avocado no bigolo ko arko therapy muro avocado ani puericulture muro foka tase pédiatrie ma ani kado awa minye docteur be bara mununge ani avocado golola bano muro avocado awa minye unani mbela jeleke ni ani médecine d'urgence cardiologie nephrologie muro ani kado wulikajo chama muro avocado minye nyera la bara dobe o ta farafina fanji mi ala koni on de garjiga o la do tabara kaboy mi woda wulika joge ka charenge kata awa mi ku chala kita mi avocado bara cham mi no bolo daledo mi avocado abara bela jele na blasinga ala ni achakela wore oluka wulika jo mi avocado mami be no ye avocado directeur général mi INFSS Bouakare Diallo muro avocado mi nyera la o ajra ka fo una wulika josuko bela jeleke wala sanyini fen olubika soro fenye muro awa wode konna nasa ibai ka fo awulika jo sanga andi wati awakado barakelu yolu bela jele mada miye awakado fe munumbe lolu maseke olu bela jele mada miye awakado mamimbe no Bouakare Diallo ale ni bela jele fo do tabaraka boy mamimbe no Lazana Keita secrétaire général syndicat ale ko ya jara ka fo miye sangale kono uko ni nyeta chama o sabatile jejab diko miye ale 3e infirmier détail ale ko ya jara ka fo nimisi wasa o sorola bara chama ngera wa awa baraw bela jeleke mimba to avocado nimbi fleni no kera soro fenye o nyeta bi sabati chuko mina ngamiye uko ni ba don ka fo ni ala sonama dona natawla mi avocado je farafina jamana dobe ina fo Burkina Cameroon Niger Mauritanie Benin Chad olu ko mina avocado uyere kolojo ya no uyere formé ni mi flani mi avocado yenfesem olu ko ya jara ka fo mi avocado olu ka wulika jo ani FM
poste ani awafa chef muro awakado minye tinyere la te munumbe nolu kanga barake nolu kanga ke barake minawye kuna laja kolu belajele lado mimba to barajma mseka ke chuko mini yoroko fele na alibi nyeta bi sabati bugone kuchala kita mi awakado tinyere la una laje mi ka wuliga joke mimba to anywana biseka ta daga nu yoroko fele nuna upma mi awakado ni yoroko fele nyi muro oluka bara uka nyini fe a belajele kera soro fenyi ala nuka wuliga jonu ka timinandia le pays ayne sama ka bale kono ni le pays bla yusu mbe of d'Afrique ni ya leta fundeni badei o wati min fleni fundeni ire amaboga sa dana folo o ko ni dabulo nogomani nga bisiga ni ukishi kwanga la donia lilike ola fundeni wati na ibai kafo agwati akoni dusuma kasa anagelea barika kabu ina fo doni karamo ulu ya fo jugomina ugo ko yado ka fo fenye femini asababu be bo fanga sangulola o kumana ko minye ka do fundeni sababu be fanga sangulola ka sababu ke munye uba fo mi mako emission a gaz emission de gaz à effet de serre no o ya anyere ka ika do shishi ni anga bulula fe munu mita sangulo re chien ka brifini ka bela jile so o kumana yusu ko ika do o de fien ni ya jatemine ibai ka fo minye ika do fien ani ika do jini dolo ulu domba uye no ye meteorologie o mauye yusu ibai ulu ye la somininke ka ladili kan ko fana di amma o kumana kwa mina ka ngansigi na ye ko do nataula minye suni kle ko afundeni go barga bina bunya ko sebe ko do nata o do mbe ko fe kana kwa nga haklito la sominindo ka bladonye o tumana kanga lajeza anga labe unke labe mimbe wajibi anjero kanka anjere nikisi ka fundeni akafu ana chugo mina akakeni kuguyani kodonye akakeni fere nunye fere munu mise gato amba ikado kologele yake fundeni bulo yasaka ikado so akuta buloma niye ikado jien wati ile ma ere chugo yaw laye nu ko changement climatique yusu wati ile ma chugo yaw olu den nani gele ya chama e wakana kololo funa binyona kui asabu jugo funa kacha munu mise ga wolo fenja mana ibai ka fo ko minye ka do ni be fien min vleni ka fien ko ni kibai ka fo sababu ye ka do anyere ye ambanga sangulo abrifinu mbela jile chin o kuma fundeni de bishuru anga o fundeni mi bishuru anga nama ikado akli to anyere la obe farkulo abe jindanya se farkulo ma ko jindanya do mana do farkulo la ko be do were abo ikado nyana minini ku bi ka ko be kla ula abe do were fana ikado ka fo ka gbele were se uluma fabta wulo sayala ko jindanya bisega nimbese mama farikulo jindanya ko ikado ko o keleli folo ye jumenye ibai ka fo ko jimini o de fora la jimi fo ki wasa ko abisega na ni ikado farikulo gulo ere ikado ka fo abe fien do la soluma ka gele ya use farikulo ere fandoma ikado minte ni ku ere fana ye o kuma ka abisega akli wash kanyana minu mbesi mafoga boka bi ko do ala kaka ja jindanya farikulo la ka manyi ali doni nuko mako déshydratation abana ngomai yusu kale manyi ali doni ka demso ngolo shide ani makorobawo beka jimi ka wasa o tumana ko minyi ka do ko mi ko climat irritable yi no wati irritable yi doni karamo goku be ladili ka min fo anye kanga jide sebe mi o ko ne besoro bebulo o te ko gelenye wa fere nogondo kanga ji sebe mi ya san farikulo akana jindanya ni farikulo ma jindanya be agacha ala fe farikulo bisika fundeni aba kololo ku o kuma kanga ji bidon de mara ambulo ani dundew jibe ke mi ngona ngo de mina ambulo sangani wati wala sa hakli ka jigi ko la tuma be sabu ma be mala o de be klebo ka bi o te jimi fi hakli rete jigala o ki ka dunde mne bulo wala maga ji bara wara mne bulo chuo mina hakli to ka jigi ko la ika to ki yere ni na hineno yeso ala yere jati kama o kuma yuzu iba ka fo ko ni ko munu mvleni ye ko jimi ni ba ko ndi nyini no anfe kanga teme ikado minven ikado alcool mauna no ye dulo na anyo anawe boaso alcoolize kango lu to ni wati na munu mvana be ko caffeine mbola kango lu fana to ni wati na ni be minven ye ibado ka fo no kari mawe ko sebe o ko ni wati na no efunde ni baboy wati ye kanga laje anga dadu ni ven mvana jatemine aka ja ko du ni munu mbe no ibai kanga dobo ola ko protein ka chaduni munu na kanga dobo okula ani sugoble ko sugoble yere klingile min fleni ko sugoble danteme dun ka mai o kuma na kanga jatemine ke oka ko abisika farkulo fundeni to yakuba ya katafe ai wakabe fefe mi mako metabolique ka bo to jugu ya katafe nka ko yiri deun ani ka don na ko no feun
koni duni ko wasale do ko kain ko sebe kan wasa do ola e ka do nako fenkenew ani jiridenw kan ko olu dun ko sebe olu fana kafsa ko sebe abse ga ka do ma kisi geleya woroma u ba fo mi mako tension arterielle abi kisi olu soroli ma aywa mi nyi ka do ka fo joli chani joli suru yaw joli dogo yaw e bi se ga kisi o bana do ma o kambe yoro mi ko bi ko yasa ka do ikato idabulula ikato ichugola nu munu vole vle kanga ni matrafa ko nogondo nga kabse ga chama de kisi o kuma ko ni wati do sera ni mami nga suru ka sole ikato ikaso kono wala mai ikato jiri sumala ni biro tigi do ikato ika biro kono ka tamiri wati la kata se nege nyeta ani duru mano e 15 ko o nyini ne do ni mami ma dese fioki ko o farida o wati konala o ko kuma ko anga to ka anko jisuma o fanana ka jika ka an fari sumaya yananga ta andaro la yananga ta sunugo damne anga jika ka an fari sumaya ko ni bela jele fere no mawye ko bise ga ni ukisi anga ni ndo hakilila ko fundeni babe ko fe kana suni kle ka be bina kalaya o mana fere munu mbala o do fole fle ni ka do ado ka no wari bo retala o kanga wasa dunna mi nyi ka do JG de LDP o ka no blay ni anya bo ob de Mali kono ob d'Afrique kono o ka bido mbole do yusu moro ni obla Breman Diallo ale pamane no 22 septembre kono mi nyi anga sene absika yogba chugo mina mi nyi o ka do technology ka do sene la kado jakulu mimbe no jazon abe jondo ire awikado ika chokoroba do chokoroba manjamblende o chama tara chien so de na fana fe gata ya sika kaike muzo zeta manya fana ko giga muzo koroba le ne dunga mzoro fana chama tara ko kumbe dunga mzoro fana chama tara nga alibi alhamdulillah ala do to angreve abara chorwa de to manja moro mi avocado otidore mi burama jawara jawara keni ya burama jawara keni nga keni fay imam menda jawara ba jawara keni muro nya fo pian mi hectare nani muro avocado melon ani avocado zere ni bela jele ina fo mamimbe nuba wole ko joro madu ale ko ne wuli ka joke kati nyeda ni yoro ko vale ma ale madala jaja atale ayaye aye flelike ayeyelike muro avocado ale re sere manjama ayo fo avocado minyi jazon uluka ni nyeta mi anube kani bara kura mununda ninga dosnella mi avocado jazon ale avocado barage yoroy mi no ibi grubwe na PDG oyebura majawra bro avocado mi nyera la agro business fogata se agro forestry ma muro avocado mi nyera la anga awakori kori avocado asuku ya dobe ulika joko ngeme jazon ve ko sebe amanyema no burama jawrai kana laje avocado buna feret ke chuko mina mi avocado tari kele abi kori mi mbo akata chonin chamanyi afo burama jawrai ka jazona risiki sene japa zona ala fo edro kan nasiki sene japa zona bana moro mi avocado nouvelle technologie drone avocado au traitement nge mi posoni mimbe ma posoni ndobe mauta pompe ati pompe blene ale kone nana ni awaturundi pangurunindo no mo wole ko jefirleni ale nana no doy muro obisinga wa aji hage minganga kala ani dozi minganga kala muro abo bela jele note na o bela jele note ibo kala awa ayere bota ninga yala no dozi normal minganga kala mbinte kololose edugoloma ate kololose yiruma seneferema ibo dozi de kala nyebe durun na haklika bungu durun nga haklika bungu latiga fenge ni maare de fana mafe abana moro abi programme de mi avocado o durun min fene ko bijala avocado min nyera la yo atipa yoro kuna moro aba funfu yoro bele jeleka moro kwa baraka tele wa kado abara mi nyeta resira dokoy ali mauti se yoro ma abise abise be asabu ni pombe ba obulo iba zoro foro yoro do be atiga doeno durun men me fie ibe minge ibe tlenani minge fieli la le ke erfla l'erfla gacha moro mi avocado abi famse
bela jele lajɛ ko ni hakilina kura min filɛ nin ani ni tasira kura min filɛ nin ko nin kɛra sababu k'a dɔn awa min ye opérateur économique muru a k'a dɔn kana ni ɲɛda kura min b'a to yiriwa bɛ sabati anw ka jamana kɔnɔ o de kɔnɔna na sa min ye Burama Jawara ko ni aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Chinois jamana kan muru a ye nin fɛɛrɛw tigɛ yen koyi wa k'a dɔn awa min ye a tari kelen muru ko bɛ taa aw k'a dɔn tɔni 7 tɔni 8 yalima tɔni 6 muru n'i y'a sɛnɛ ka ɲa k'a bɛ tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan e ma dɔgɔfiye bɛɛ kelen melo ni zɛrɛ a banna waati yɛrɛ t'a la bilen ko zɛrɛ bɔ kuma in nɛnɛ o kuma tɛ yen bilen koyi a y'o zɛrɛ fana bɛ fɔ bɔ hali tilema gere de fɛ moro min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni min filɛ nin aw k'a dɔn a tɛ kɔni wa ni UR maaw olu kɔni b'o k'o kɛ aw k'a dɔn min ye ko planti plan 10,3 ba 137 planche ninnu moro bɛ ka taa n'o sira ye moro aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ kɛ tari o tari wa min ye guta gutu moro ti dɔwɛrɛ aw k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ tilema gɛjɛgɛjɛ bɛ min ye ji bi tɔndɔni ka foro kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen sɔn k'a sɔrɔ samiya tɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛna ni yiriwa sira ye Jason min ye a ka wuli ka jɔ a kun ti dɔwɛrɛ ɲɛta ka sabati ani dun ka fa moro a kɔni aw k'a dɔn Joro Madu ale taalen aw k'a dɔn ale yɛrɛ nimisi wasara ale ye fɛn caman ye min b'a jira k'a fɔ min ye aw k'a dɔn Burama Jawara ka nin sira ye n'an taara fɛ a bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛta o sabati an bɛɛ bɛ kɛ cikɛla ye Ala k'an kunna ja ni sɛbɛn a ye bɔ 22 septembre kɔnɔ maa min ka sɛbɛn o ye Burama Jalo ye o de la Alpha Blondy ko dɔnkilida in tɛ ko laban ta ye ko k'ale k'a bɛ taa so k'a bɛ taa barada sɛnɛ ko barada poyo